Ni ye Bokar cɛman ye ale de ko a tɛ depo fɛ n'i bɛ ale kɔ i ka wuli ka ale sɛgɛrɛ bi Togola TV wulila k'a sɛgɛrɛ fana ka se k'a ye k'a dɔn k'a fara cantigiw kan wala cɛman ni Togola TV le sigini filɛ dɔw le bɛ kan a tɔgɔ cɛn k'a ka Facebook ta ka mɔgɔ arnaquer k'a fɔ olu le ye Bokar cɛman ye k'a sɔrɔ olu tɛ Bokar cɛman ye Korigo yɛrɛ Simodeni bɛ yan n'i donna f'e kan sisan n'i bɛna a cɛman ye donc cɛman filɛ Togola TV filɛ u bɛ ɲɔgɔn bolo nin waati in na. Basite Togola TV b'a dan sɔgɔ ni lɛri na an sera na Simo fɛ yan n'o ye Bakari cɛman ye Simodeni sababuya la an ka lasɔrɔ bi ka na foli k'a la sabula an bɔra Janjo la Korogo ta feere lɛri na an kun bɛ Yamusokoro kan an tɛmɛna Simo fɛ an ko n bɛna foli k'a la ka lɔnbagaya jan ni ɲɔgɔn cɛ ko nataw ka ca a dan sɔgɔ ka nin ko vraiment a fana kan ka kɛ ka yan a ka ladilikan caman d'a ma vraiment ko fisayala an bolo hali bi ala y'an to nɔgɔ ye ala y'an mun nɔ ala laɲini sabati komi a yɛrɛ bɛ yan fana a bɛna dakuruɲa fila fɔ Togola TV lamɛnbagaw ye a n'an kanubagaw ye nin waati in na. M'a ne gɛnɛ o diyara n ye an bɛ ko ala k'i sara ni kɛ yɛrɛ ala ka jamana ɲɛsuma ala ka Afrique présidents bɛɛ ala ka jugu cɛ janya ma ala ka jamana lakanda ala ka ɲinifɛnw bɛɛ kɛ sɔrɔta ye vraiment diyara n ye i ni ce i nana n lɔ n fana b'i suivre TikTok la c'est longtemps son ne le ye Bakari cɛman la fort tranquille le tigre noir voilà n bɛ yan bi tɛ voilà n sigiyɔrɔ bɛnna Turo dɛndɛn na yan san ni waati bɛɛ n bɛ to ka communication kɛ k'a yira mɔgɔ la ko n tɛ nafoloko baara kɛ ne bɛ maa ko yiri la yiri min bɛ se ka e nafa ni garijɛgɛ gwɛlɛya b'i la n bɛ se ka n bɛ se k'a ladeli kɛ maakɔrɔw ka sira kan ni ye jiri bɔ i farikolo kan a bɛ fisaya ma i bɛ se ka dara yɛlɛma sɔrɔ mais nafolo baara tɛ diɲɛ na n bɛ se ka o misaliya la n bɛ se ka n balimaw waaju nafolo baara tɛ diɲɛ na nafolo mansin bɛ tubabuw le bolo voilà cybercriminel min binganikɛlaw ye olu bɛ ka maaw tɔgɔ tiɲɛ ka ne ka photo ta ka bila bɔlɔlɔ fɛ ka caro k'a yira ko ne bɛ nafoloko baara kɛ ka sɔrɔ ne Bakari cɛman tɛ nafoloko baara kɛ voilà seul le travail qui paye voilà n'o tɛ an bɛ jangari gbɛrɛ ka fatɔ kɛnɛya mɔgɔ tɛ den sɔrɔ an bɛ se ka ma dɛmɛ o ye mɔgɔ bon kɔrɔtira an bɛ se ka gbɛrɛ ka lankare o sen kan arnaqueur lo ye n photo ta ne tɛ min ka photo cɛro n ka bɔlɔlɔ fɛ maaw tun bɛna bonyamasegin kɛ dɔw bɛna dakan ta n'a ɲɛna u bɛna bonyamasegin foli kɛ ne m'a dɔn ko arnaqueur bɛna n ka photo ta ne fana bɛ to ka a fili fiɲɛ fɛ bɔlɔlɔ fɛ olu profitera ka ta yɔrɔ la ka faux compte kɛ ka fɔ olu le ye Bakari cɛman ye alors que ne y'a vrai compte tɛ donc n bɛna min di n balimaw ma e fana bɛ ka yala an kɔ n balimaw ka hakili to yɛrɛ la ne y'a Bakari cɛman yɛrɛ tɛ voilà u bɛ n ka vidéo lo ta voilà cybercriminel lo o bɛ se ka n ka vidéo dɔ yɛrɛ ta ni n bɛ mobile bolila k'i flasher n'hali ne ka appel vidéo kɛ ne o b'i flasher n'a ye ka sɔrɔ ne yɛrɛ tɛ voilà ne y'a Bakari cɛman yɛrɛ ka numéro tɛ réseaux sociaux la n tɛ n ka numéro di bɛɛ ma voilà numéro min t'a lɔ ni n wele n t'a ta fana voilà je ne reçois pas le dépôt inconnu. Chers auditeurs, auditrices, méfiez-vous. Avant moi, je faisais mon publication sur ma page Facebook. Je ne savais pas que les cybercriminels vont prendre mon image. Après, ils vont salir mon image. Moi, je ne fais pas blanchiment d'argent. Médicaments d'argent, ça n'existe pas. Il n'y a pas de médicaments d'argent, seul le travail qui paye. Méfiez-vous. Voilà le vrai cɛman avec Togola TV. Merci mo sisan ni dɔw bɛ fɛ k'i lasɔrɔ sabula i tɛ la numéro di bɛɛ ma ni dɔw ka vidéo ɲini sisan k'a bɛ fɛ k'i lasɔrɔ a tigi b'a kɛ cogoya di. Bon ne kɔni fɛ a min ka kan i bɛ yɔrɔ yira voilà n'a tigi bɛ Abidjan n'a sera Bɔkɛ a b'a fɔ a bɛna Turo n'a sera Turo a b'a fɔ Bakari cɛman même ni den ɲɛ a bɛ ŋunuma a bɛna du yira n'a tigi fana bɔra Mali ou Burkina n'a nana se Kaco la a b'a fɔ a bɛ fɛ ka na Turo n'a sera Turo a b'a fɔ Bakari cɛman bɛ yɔrɔ yira n'o tɛ ni maaw tala numéro ma o bɛ taa fili dɔw bɛ numéro ta Facebook kan bɔlɔlɔ fɛ ka sɔrɔ n ka numéro tɛ n ka numéro yɛrɛ nka à propos nin y'a masqué i tɛ se ka n ka numéro sɔrɔ même TikTok la i tɛ n ka numéro sɔrɔ. Bakari cɛman e k'o min fɔ o ye tiɲɛ ye an bɛna preuve dɔ yira adamadenw na an ɲɛ bɛ nin na dɔ de kɛnɛ ka Bakari cɛman ka paille ta a bɛ kan ka mɔgɔw minɛ n'a ye ne yɛrɛ bɔra k'a wele sisan o Bakari cɛman na ale bɛ Coro Bakari cɛman ka ancien photo de b'a bolo. Voilà, dɔw photo yɛrɛ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ a kɛnɛ ka WhatsApp bila o kan a dɔw photo bɛ yen a kɛnɛ ka WhatsApp numéro bila a kan donc depuis ne yɛrɛ ka caman la a kɔni ɲɛ b'a caman na on lumière bɛ yen a tɛ yira ka ɲɛ donc a kɔni ɲɛ b'a caman na donc cɛman de filɛ
ni mako bɛ cɛman na i bɛ s'a fɛ yan n'i sera a fɛ n'a ka ɲɔgɔn a yɛrɛ b'a ka numéro d'i ma mais k'a fɔ k'a ta réseaux sociaux sanfɛ o tɛ Bokari cɛman ye dɛ donc min b'a fɔ mɔgɔ ye dɔw bɛna miiri n ka numéro la a ka numéro tɛ nin ye dɛ ninnu ye minnu bɛ kan ka pirate minnu bɛ kan ka Bokari cɛman pirate olu ka numéro le filɛ voilà o fana ka photo bɛ yan des arnaqueurs qui utilisent mon image là voilà donc Togola TV ni ne y'a ka fori n'a diyara n ye sera ka bɔ ka mɔgɔ hakilina sigi k'a yira o la ale tɛ Bokari cɛman o fana diyara n ye tɛ su ni tile o fana bɛ kan ka tɔgɔ tiɲɛ mais minnu b'a tɔgɔ tiɲɛ an b'a ɲini Ala fɛ bɔrɔfin jina ka wuli k'o kɛlɛ kɛ voilà parce que n'i ye tɔgɔ tiɲɛ min ye an n'o bolo an n'o tɛ dɛ bɔrɔfin jina de a dansɔgɔ non mais n'Ala sɔnna kara bɛ jigin o kan voilà tɔn tɛ janfa. Si tu prends des semaines, des émanfous, tu vas te retrouver au village si je savais alors que tu es déjà perdu. Voilà. Ok. Yalo, André. Somogoro. Abokari cɛman le na. Ale dɛ. Ile le kɛ n wele sisan. A ye kungo k'i wele o. Parce que mun ma tɔgɔ bila numéro tɔgɔ kɔrɔ depuis an ka dɔ wele ja ɲagamina le. M'a fɔ e ma ko yanni 10 minutes bɛ n wele. Ne ka dɔ wele ne yɛrɛ ɲagamina o ka numéro an fɛ Abokari cɛman na olu yɛrɛ k'i wele k'i ɲininka. E ka a yɛrɛ ko a bɛ minɛ. Ale tigi ko n trompera de. A bɛ de. Foyi tɛ. Donc n ka baara min fɔ an bɛna minɛ position ma na. Parce que comme i b'a fɔ la ten o. Baara nin b'a kɛla nin parce que jinako ninnu don. Voilà, donc comme jinako ninnu an tɛ se ka wuli gansan ten k'a fɔ ko an bɛna e dɛmɛ ten. Voilà, fo an bɛna y'a harijɛ nin filɛ si an kan y'a harijɛ nin filɛ si jinɛ ko k'a fɔ ko baara nin ko i b'a fɛ nin fo an bɛna y'a harijɛ nin filɛ o. Voilà, si an kan y'a harijɛ nin filɛ si jinɛ ko k'a fɔ ko vraiment peut-être comme i ko i bɛ dɔ fɛ nin. An ɲɛ bɛ filoman dɔ ka kumakan na dɛ. U bɛna d'i ma ou bien million 3 de u bɛna d'i ma. O bɛ kan ka cɛ de tɔgɔ cɛ a kɔni ɲɛ bɛ appel la direct la o kama ko ale tɛ dépôt unité fɛ a b'a kumakan mɛn n ka volume datugu le heure na a tɛ n ta mɛn. Oui, je comprends un peu. Voilà, donc comme actuellement là, on ne sait pas comment on va t'aider pour que tu puisses réussir là, on ne connaît pas. Si ta chance est dedans, on ne sait pas. On ne sait pas aussi si c'est quel animal on va prendre pour faire le travail là. Si c'est mouton, c'est l'agent de mouton, on va chercher pour faire ton travail. Si c'est cabri, c'est l'agent de cabri, on va chercher pour ton travail. Donc comme actuellement, on ne sait pas comment on peut t'aider, il faut forcément qu'on va passer à la consultation. Là, on va voir comment on peut t'aider, tu as compris? Voilà. Donc tu vas envoyer, tu sais écrire, non? Bon, je n'ai pas fréquenté. Bon, je ne peux pas écrire. Je peux dire ça. Voilà, c'est mon nom là, c'est Brahma. Brahma. Et le nom de ta maman? Aminata. Aminatou. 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 D'accord. Donc, consultation, là, on consulte avec Kokokourous. Tu peux trouver 5100 francs pour la consultation. Mais est-ce que ni taara Chengalendo, je peux venir là-bas en même temps? Il y a Mimbi, on va. Mais il faut qu'on consulte d'abord pour connaître. Si on connaît comment on peut t'aider, là, nous on ne tombe pas dessus pour faire comme ça. Si on a consulté qu'on peut t'aider, on va te dire, bon, on peut t'aider. Voilà, comme on appelle quel animal. Si c'est mouton, je vais te dire, mon garçon, les fétiches là, nous ont demandé mouton. C'est l'agent de mouton, tu vas dans ta poche. Moi, Tchama, meta Bokari Tchama, femme, son assuré, même Bokari Tchama n'est ce qu'il fait, non, encore. Donc, Aya est recroché. Aba, Foran, il a tout comme la trou intérêt. Arnaquero, nous ne venons pas photo de Kamoa Arnaken. Mais si Nintara Chengle n'a pas cofflé, Mimbe ne comprenne. Même si c'est 500 000, c'est 1 million, moi, s'y prend. Maintenant, c'est la consultation, tu veux ou bien tu veux pas. La consultation, on va regarder pour qu'on puisse t'aider là, tu veux ou tu veux pas. Mais si Nine, bon, dans mon idée, si je suis arrivé là-bas, on se connaît en même temps. Ce qu'on doit faire, on peut faire consultation. Si le génie a accepté, on va faire travail en même temps. Ok, pas de problème. Tu vois, avec Kourgola, c'est pas loin. D'accord, faut bien. Il n'y a pas de mais tu sera tu ma fodi. Si tu arrives à Touro net là, il faut m'appeler moi venir te chercher. Il n'y a pas de il y a compris. Donc tout à l'heure.